Bi an bɛ taratadonna février kalo tile fila san 2021 an balima aw bisimila malakcu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunun tɛnɛn don février kalo tile fɔlɔ Kulikoro ale ni Bamako sira kan kamiyɔnbatigiw kɔni kun kɛlen ka sira tigɛ. Kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko kamiyɔn bolilaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛncɛn donnaw ko olu kɔni bɔra tɛnɛn don ka sira kɔni tigɛ ka Bamako ni Kulikoro sira kɔni tigɛ ka sababu kɛ ko dɔ kɔni farala olu kɔni ka péage wari kan. Ko sɔni février kalo tile fɔlɔ cɛ ko péage wari kɔni kun ye 500 ye tani ka segin ko ga ko péage wari nana fo 1000 na. O kɔni kɛla ni u ye u ka mobiliw kɔni jɔjɔ siraba bolo kɔni fɛ ni ka sira tigɛ. Ni hakilila in kɔni ye ministre ka bara ministre min ka bara kɔni ɲɛsilen do bolimafɛn ko ma ale ni siraba ko ma. Ko wa ko ni baara ninnu kɔni lawaleyali kun kan ka daminɛ kabini janvier kalo tile 18 ko ga u ye a bila kana fo février kalo tile fɔlɔ la. Camion bolila ninnu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko 1000 o kɔni ka can olu ma kosɛbɛ ko olu kɔni tɛna se ka o wari ninnu kɔni sara. Kibara wɛrɛ b'an bolo kada kulo kan o de ye sibiri don janvier kalo tile 30 Mali fintigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la 12e arrondissement policiw ule u tɛgɛ da marifa dilanna jɛkulu dɔ kan. Kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ Sanangɔrɔba Kati marabolo kɔnɔna la 12e arrondissement policiw olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra marifa dilan jɛkulu dɔ kɔni kan ni yɔrɔ kofalen na ni u kun yamaruyalen tɛ ka marifa dilan. Ko ni ma kofalen ninnu kɔni taara minɛ yɔrɔ min na ko o yɔrɔ kɔni na ko marifa dilan manchine kɔni kun bɛ yen nɔ ale ni u ka baarakɛminɛnw kɔni dɔ wɛrɛw fɛnɛ minnu bɛ a to u bɛ se ka marifa kɔni dilan. Ni ma jugu ninnu kɔni bɛ kiribulon mɔgɔw kɔni ka bolo kan u ni ɲankili min ka kan u ka da u kan. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan Gawo marabolo kɔnɔna la yen doyen ɲɛmɔgɔba majugu dɔ kɔni ye bingalikɛ wale ta k'o sɛgɛrɛ a ka so. Kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ sibiridon ka dugu jɛ karidonna janvier kalo tile 31 nɛgɛ kaɲa 2 wagati bingalikɛla dɔw kɔni ne donna ni doyen ɲɛmɔgɔba in kɔni ka so ni ka a bololamina nafama yɛrɛ kɔni caman da. O bingalikɛ wale in kɔni senfɛ doyen ɲɛmaaba ale yɛrɛ kɔni jogina kosɛbɛ. Wa ni bingalikɛla ninnu kɔni ma da o dɔrɔn ma u tilala ka taa ni doyen ɲɛma ye ale ka mobili yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye. Nka an bɛ wagati min na i ko sisan tɛgɛ kɔni ma da ni bingalikɛla ninnu kan nka kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o lase aw tulo ma. Kunnafoni kuncɛla ka kɛ ni ntɛnɛn don ye février kalo tile fɔlɔ a yirala k'a fɔ ko coronavirus yera mɔgɔ 9 la Mali jamana kɔnɔ mɔgɔ 14 olu kɛnɛla ka bɔ coronavirus bana la. Coronavirus kɔni yelen filɛ ni ye maa minnu kɔni na olu kɔni kun sigiyɔrɔ kɔni kun bɛnnen don Kulikoro marabolo kɔnɔna ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kati Segu marabolo kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu dugu ale ni Marakala. O sababuya la coronavirus ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ Mali jamana kɔnɔ olu kɔni dafala mɔgɔ 8000 ale ni mɔgɔ 100 la. Mɔgɔ minnu tanyala ka sababu kɛ coronavirus ye olu kɔni fɛnɛ dafala mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 30 la. Mɔgɔ minnu kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la olu fɛnɛ dafala mɔgɔ 5000 ani 59 na. O sababuya la Mali jamana ɲɛmɔgɔ hali bi olu kɔni tɛ sɛgɛ u ka hakililajigiw la ko ka bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya ka fɔ ko saniya walew olu matarafali kɔni bɛ se ka an kisi nin bana in kɔlɔlɔ juguw ma. Ale ni waleya minnu kɔni ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se ka olu labato. An balimaw ni ne kun ye aw ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.